Kabi karilon, lon min na kunnafoni jɛnsɛnna Burkina Faso kɔnɔ ko musolaka ɲɔgɔnna 80 nɔ minɛnen don ka bɔ jɛnkulu maramafɛntigiw fɛ, o kɛra dusukun tɔɔrɔ le ye jamana fan naani bɛɛ ra, kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw yɛrɛ fɛ. Benedict Bayulu ye musolakaw ka jɛnkulu ɲɛmaa dɔ ye. Ale y'a ka hakilinataw di an ma. Alors, c'est avec sidération et même effroi. Ni musolakaw nɔminɛni min kunnafoli jɛnsɛnna ten arajo, a gafew ani bɔlɔlɔsiraw fana kan, min y'a yira an na muso ɲɔgɔnna 80 tununnen lo, o kɛra jigitigɛ ye annu fɛ. Nka aw min ye muso jɛnkulu ɲɛmaa dɔ ye, nin ko nin bɛ se ka faamuya cogo di le? On sait que en temps de conflit, les femmes et les filles sont celles A lɔnni lo ko kɛlɛ bi fan min na, musow ni sungurumisɛnw, olugu le ɲanini le kosɛbɛ. O le kosɔn ka ne to muso ŋanaya ra, nin kasara nin y'an dusukun tiɲɛ. An bɛ fɛn min yaala sisan, o ka se ka nin muso ninnu ye k'o minɛ ka sɔkɔ n'o ye u ka gaso kɔnɔ. Si on attendait, ou on s'attend toujours à ce que ces femmes-là soient retrouvées et ramenées dans leurs familles respectives. Basiratu Kindo ye kunnafonidila ye min ka baara ɲɛsinnen don musow ka kibaruyaw le ma. Ale fɛnɛ ko nin ko nin tɛ se ka kɛ ko ɲɛnama ye n'a lɔnna ko maajugu bɛ musow le minɛna sisan. Mɔgɔ minnu don n'an k'an b'a filɛ, o yɔrɔ ka jan déjà, o ti duguba kɔnɔ, o bi dugudendenninw kɔnɔ. An bɛɛ b'a dɔn ko Arbinda mara la, depuis san dama damani, hɛrɛ tɛ yen. Donc an ye nin kunnafoni min sɔrɔ, a kɛra dusukasi ye an ma. Mais komi an fana ye kunnafoni dibaga ye, an sera an ye kunnafoni in di i n'a fɔ komi kunnafoni dibaga tɔ bɛɛ. Mais après, an sekɔra kan tuguni ka filɛ, depuis 2019, fɛn fɛn o fɛn sera muso ma, i n'a fɔ ka taa terrorisme fan fɛ, an sekɔra o kunnafoni kan ka se ka mɔgɔw hakili yiriwa, ka se k'a yira ko an bɛ ko min na, tiɲɛ don, mɔgɔw bɛ sara tuma bɛɛ. Mais n'a fɔra ko mɔgɔ juguw ka to ka se musow ma, an bɛɛ b'a dɔn ko diɲɛ ye muso le ye. N'a fɔra ko muso mɔgɔ jugu kan ka to ka se musow ma, a kɛni bɛ dusukasi ye. Minisiri min bɛ adamadenyaw ani gasow kunna, Nandi Some, ale ko fɛɛrɛw bɛɛ bɛ bilara sen kan yaasa ka se ka nin musolakan ninnu ye. An bɛ fɛ ka faamuyali kɛ fɔlɔ mun le kosɔn jɛnkulu maramafɛntigiw muso 80 ninnu nɔ minɛ. Nka an hakili siginnen lo, sabula a yera tuma min na ko muso saba sera ka bɔsi ka na anw fɛ yan, o fɛɛrɛ y'a yira an na ko muso tɔ ninnu ko minɛni le ɲanama yera fana, ko dɔw yɛrɛ ni den ye o bolo, dɔw fana bɛ den t'o fɛ. An bɛ fɛn min yaala, an ka se k'o minɛ o kisini. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan, yaalali ma se k'a to ni musolakan ninnu ka ye fɔlɔ. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.